Foli ani waliɲuman dɔ bɛ kɛ k'a lase an balima TV Cherif la matarafabaw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye an ka bamanankan kunnafoni waatiw selen minnu bɛ tali kɛ Mali kunkanko kibaruyaw la ani diɲɛ fan wɛrɛ tɔw la. An b'a fɔ ko aw bisimila. Kalanbulon belebele sigira sen kan ka bɛn fɛn min ye Sibiridon Octobre kalo tile 4 san 2025 hakilina ni an b'a wele ko walanda n'a bɛ tali kɛ alikuranɛ sanuma o kalanni na. Hakilina in tabaga kɛra komite ka bɔ Moribabugu komite belebele 9 minnu bɛ Moribabugu Gabakɔrɔ Dura olu farala ɲɔgɔn kan ka ni hakilina ɲuman in ka sigi sen kan. Baara in kɛra ka sanga ni maabaw diinɛmaw olu caman yeli lajɛrɛ in kɛnɛ kan. Sherifla Jabarani so tɔgɔ la Tɛniya Tarawele a n'a ka jatala Baba Keita olu tun bɛ yen. Nin kalanbulon min filɛ nin n'a bangera san 2018 kɔnɔna la k'a ta o don in na ka n'a bila bi la a bɛ ka an balakaw ani denmisɛnninw de fara ɲɔgɔn kan ni k'u kalan alikuranɛ sanuman dɔɔni na ka fara walandaw kan. Kalan in yɛrɛ bɛ ɲɛnamaya de u fɛ tarata o tarata nɛgɛ kanɲɛ 14 kɔnɔna la. Nin kɛnɛ min filɛ nin n'o bɛ san kuncɛli baara ko fɔ a daminɛra de ni Fatiya kalali ye. Alhamdulillah n bɛ se ka mun fɔ walanda in kan n b'a fɔ dɔrɔn ko alhamdulillah an nisɔndiyara walanda yɛrɛ dicogoyaw la ni maa min ye kɛnɛ yɛrɛ jama sigicogo lajɛ k'a ye k'a fɔ u nana hakilina kelen dɔrɔn ka silamɛya ka bɛn n'a ka kelenya jira k'a fɔ taasira ko tɛ wurudi ko tɛ sekoya ko tɛ mais silamɛya ka kelenya de don ka fara ɲɔgɔn kan ka walandaw di vraiment i b'a ye k'a fɔ o nisɔndiya anw fɛ dan foyi tɛ o la inshallah. Folikan bɛ ne bolo ka ɲɛsin kɛnɛ in sigibaaw ma kɛrɛnkɛrɛnyana famille Sise ka bɔ Bɔrɔ olu minnu ka dɛmɛ an'u ka laɲini ani ka se Aruna Danbele ka kalanbulon ma ka ni walandaw di vraiment folikan kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ ne bolo ka ɲɛsin o ma. Nka an karamɔgɔ Asedi Sherif Usman Madani Haidara ale ka laɲini faamuyali o de nana ni nin kɛnɛ in sigili ye. Silamɛya ka universalité ka yira k'a fɔ bɛɛ ye kelen ye ani kira cikun yɛrɛ dɔnni n'o ye wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin ka bɛɛ kɛ kelen ye an ka bɛn mɔgɔya la an ka bɛɛ sigi la o faamu de kɛra nin kɛnɛ in sigili sababuya ye. Nin kɛnɛ sanumanba min filɛ nin n'a kɛra sababu ɲuman ye ka wudu karamɔgɔ ani dinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw fara ɲɔgɔn kan a kɛra wasani kunkɔrɔtaba y'u bolo sabula Moribabugu Gabakɔrɔ Dura komite 9 maa kelen-kelenna bɛɛ ye ɲɛfɔli kɛ u ka walanda dilenw kan min kun bɛ tali kɛ baaya kan limaniya a n'a jɔsen ka fara silamɛya ladamu a n'a jɔsen kan o n'a ɲɔgɔnna caman fo ka taa bila kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ kuma dɔw walawalali la. O siratigɛ kɔnɔna la maa min kumara kalanbulon tɔgɔra ani maa minnu garisigɛ ye faraci u y'u ka nimisi wasa yira an na ni waleɲuman dɔn folikan tali k'a ɲɛsin nin ko in bonya n'a barika bɛ segin maa min yɔrɔ la n'o de ye an fana karamɔgɔ Asedi Sherif Usman Madani Haidara ye. Ka da la ale sababuya la bi olu ka dɔnta kawariya la ni silamɛya diinɛ faamu n'a kodɔn ye. Lajɛlen fo mɔgɔ min sen bɛ kɔnɔkɔrɔ ka n'an ka da in na ne bɛ furukɛ ɲuman fɔ ale min sɔnna an ka kalan ka so kɔnɔna la yan nɔ ani karamɔgɔ sanuman minnu nana ka n'an fana kalan yan nɔ k'an bɔ fili la n b'a bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnna Aruna Danbele an ka foliba de b'a ye. Ayiwa ne bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ni cɛ bɛɛ ni baraji u y'an dɛmɛ ni nafolo min Ala ka barika dɔ rɔ mɔgɔ mɔgɔ sen y'i bolo kɔrɔ ka na an ka kalanbulon in na an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen an b'an ka karamɔgɔba ninnu fo sɛgɛnbali ɲinɛbali ninnu olu de kɛra sababu ɲuman ye k'anw bila sira kan an kun bɛ fili sira min kan olu de y'an bɔ a kan an y'a deli Ala fɛ Ala ka kɛ sini kɛnɛ ye an ni u ye an b'an ka karamɔgɔba yɛrɛ fo n'o ye Usmani Sherif Madani Haidara ye fo yan fo Bangoni na Ala ka kɛ karamɔgɔ ɲuman y'an ye k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye yarabi ama Ala a ka dugawu k'an yɛrɛ ye Ala k'an ka kalanbulon ye Ala ka yiriwa ne bɛ n furukɛ fo ale de sɔnna ka sira di ne ma ne kana nin kɛnɛ in kan Ala ka kɛ sini kɛnɛ ye an bɛɛ lajɛlen ye yarabi. I y'a mɛn ne bɛ an bi ne fa ni ne baw don i y'a mɛn ne bɛ an bi an Asedi Sherif Usman Madani Haidara o de y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yan nɔ o de foli bɛ ne bolo ka lasa ne nisɔndiyara o diyara ne ye kosɛbɛ parce que ne taara kalanyɔrɔ la ne bɛ sɛbɛnni kɛ ni bige ne bɛ sɛbɛnni kɛ ni kaye. Sigi in yɛrɛ la ɲɛnamayara fana de ni Imam Yusuf Sanogo ni Amadu Tɛnbeli ka masala kungurunin kɛli ye min ni u sinsinna lamɔko ɲuman yɛrɛ kan sabula ni maa min ka mara ma labɔli kɛ kojuguba de don o kɔfɛ ladiyalifɛn n'o bɛ tali kɛ kaye ni bigi la o tara ka di maa minnu n'a ka kan ma ni kɛnɛ y'an ka tɔ bonyali ye.
Association an ka bɛɛ maaya la a ka bolofara min bɛ Numurubugu la n'o ye comité de Numurubugu ye ka bɛn n'u u ka baaraw bolodatugu ye u ka ladala suba min bɛ tali kɛ Segu ani Dongo yakubali ma Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na o su ɲɛnɛmayara ka bɛn sibiri su ka dugusajɛ kari la Bamakɔ sigida fɔlɔ la Korofinakaw fɛ yen nɔ Musokunda ale soba kɔnɔna na maabaw caman tun bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Serifila Duba a maa caman ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛba in kɛnɛ kan Serifila Jabarani so tɔgɔ la Abiba Ta Kɔnta ni fɛn min ye Bubakar Traoré olu tun bɛ yen nɔ. Ni concert bain baaraw ta ko naanina hukum kɔnɔna la jamana kɔnɔdenw bɔra tuguni i n'a fɔ takɔnɔɲi kana wele jaabi ni a hakilina ɲuman bɔra association an ka bɛn maya la bolofara min bɛ Numurubugu la ni o de san kɔnɔna na u bɛ baaraba minnu kɛ dɛmɛw o n'a ɲɔgɔnna caman o baaraw kuncɛli hukum kɔnɔna na ni ka concert belebeleba bolo da bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka nin nisɔndiya bonya ani karama kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka laadaw yakubali hukum kɔnɔ. Tise association mɔgɔ caman bɛ olu ta nafa dɔn kɛlɛɲɛna ne ye bangasika de kɛlɛ binna anw kan bɛn nafa ye min ye an dɔgɔnɔw anw b'a dɔn ka d'a kan an y'a ye k'a fɔ ni kɛlɛ nana ayi i ye nin i bɛ diinɛ na o i tɛ diinɛ na o i bɛ nin ye o ye cɛ o ye muso ye o si tɛ lajɛ donc bɛn de bɛ se ka kɛ sababu ye ka anw dɛmɛ ka se ka an bɔ ni gɛlɛya caman kɔnɔ donc ni an welela o kɛnɛ kan an bɛ baara o baara la an b'o bila ka na o kɛnɛ kan n nana kɛnɛ kan n ye fɛn caman fana kɔlɔsi o ye jumɛn ye o ye bɛn ni kelenya tamasire ye Mali yɛrɛ kɔnɔ. Association dabɔra adamadenw bɛɛ ka lafiya gɛrɛn b'an ɲɔgɔn cɛ siyaw la gɛrɛn b'an ɲɔgɔn cɛ furuw kɔnɔ gɛrɛn b'an ɲɔgɔn cɛ sigidaw kɔnɔna la ani siya wuruma min bɛ yen association da dinɛ lawuruma min bɛ yen nin ye chrétien nin ye silamɛ nin ye bamanan nin ye nin ye association yɛrɛ nana k'olu kara ɲɔgɔn na k'olu kɛ ba kelen fa kelen sinji kelen kunkilenna kelen an bɛ miiriya kɛ kelen hali n'a sɔrɔ an tɛ dinɛ kelen na. Association n'i k'i bɛ dɔ fɔ a la i b'i da lamaga dɔrɔn tɛ a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na n ye diinɛ la n tɛ diinɛ la n bɛ taabolo la n tɛ taabolo ta la bɛɛ lajɛlen dama ka kan na adamaden n'an bɛnna maaya la an bɛ bɛn fɛn bɛɛ la mais n'an ma bɛn an mago bɛ min na a sɔrɔli bɛ gɛlɛya n'an bɛnna sigi bɛ diya n'an bɛnna jamana bɛ diya n'an bɛnna diɲɛ yɛrɛ bɛ diya. Kɛnɛ in kan denfaw fana tun bɛ yen fo ka taa se invité d'honneur ma ni u bɛɛ ye u ka nisɔndiya n'u ka bonya yira k'a yira k'a fɔ olu tɛ sɛngɛ u tɛ ɲina ni jɛkulu kɔkɔrɔma donni na k'a sabu kɛ a hakilina ɲuman ye ni o de an bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Badara Aliyu Haidara a ye nin kuranaya in de ɲɛnamaya a fa nɔfɛ n'o ye Sheikh Sherif Usman Madana Haidara ye ko Ala ko ale m'an dan foyi kama fo an ka bɛn kelen ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o ka bon ni alabato ye o ka bon ni sun ye o ka bon ni jɛka ye o ka bon ni hiji ye donc anw ka ye nin kɛnɛ kan Burkina tɔgɔ la o kumana a sababu ye Badara Aliyu Haidara an y'a kanu sabu ka da kan a nana diinɛ dɛmɛ a nana kuranaya o ɲɛnamaya. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka bɛn maaya la kɛnɛ kan a ka kan i ka nisɔndiya parce que a bɛ fɛn dɔ bɔ mɔgɔ dusukun na a fɔlɔ a bɛ hadamaden juguya bɔ mɔgɔ dusukun na Badara ka an ka ni association an ka bɛn maaya la kɛnɛ ni ye yɛrɛ sɔrɔ a kɛnɛ kan a bɛ juguya bɔ mɔgɔ kɔnɔ a bɛ tila ka hasidiya bɔ mɔgɔ kɔnɔ a bɛ tila ka bɛn jigin mɔgɔ kɔnɔ a bɛ bɛn nege don mɔgɔ la donc an k'an yɛrɛ sɔrɔ o kɛnɛw kan an nisɔn ka di. N b'a fɔ alhamdulilayi alabil alamin masa min ye ɲinɛ jira n na Ala ka san caman jira n na an ka bɛn nin kɛnɛ ɲɔgɔn caman na nin y'a siɲɛ 4 ye o bɛ n kɛ denfa ye Haidara n'a denw bɛ ɲɛni sira de kan fɛn min jɛkulu min tɔgɔ dan bɛ ko an ka bɛn mɔgɔya la foyi t'o kɔfɛ n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na Ala ka san caman jira n na Ala ka Haidara n'a denw mɛn si la Ala k'u ka laɲini sabati caman kɛlen don nka halisa Ala ka caman karaba k'a d'u ma ne kɔni bɛ dugawu k'o dɔrɔn na a ye nisɔndiya bari ni duguba in bɛɛ la o k'i minɛ k'i kɛ denfa ye o y'a yira i y'u ka fɛn dɔ de ye hali sisan Ala ka kan to n bɛ se k'o de fɔ. Ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kɛ kelen ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛɛ ye an fa adamaden ye o de ye association an ka bɛn maaya la yɛrɛ ka hakilina ye n'a sigido de kan n'a hakilina ɲuman bɔra an fa an'an karamɔgɔ denkɛ la a Seyida Badara Ali Usman Haidara ni a kɛnɛ denbaya tun bɛ Seyida Anta Haidara fo ka taa se Madame Traoré Janke Jawara ma bɛɛ lajɛlen u ka bonya an'u ka nisɔndiya yira ni kɛnɛ in kan. U bɛ événement caman caman kɛ balontanw bɛ kɛ ko caman caman bɛ kɛ dɔnw bɛ kɛ écoletaw la dɔw bɛ taa kɛ orphelinats la mɔgɔw bɛ ka dɛmɛ a kɔnɔna la chrétien fara silamɛw kan châteaux bɛ ka jɔ u bɛ ka baara caman kɛ ani somaw
docteur sow bɛ ka dɛmɛ furaw bɛ taa fan bɛɛ lajɛlen na o la o hakilina de ye nin kɛnɛ in fɛnɛ sigi bi ko ko mana kɛ ni ɲɛnajɛ t'a la a ma dafa a ɲɛnajɛ kɛ ka bɛɛ lajɛlen wele an ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an ka barow kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka moment dɔ passer ɲɔgɔn fɛ mun ni an si tɛna ɲinɛ a kɔ bi u y'a kanu ka anw kɛ a marraine ye a diyara an ye kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ u fo o la bonya de don sinon ne ye bɛɛ la dɔgɔnin fitinin ye kɔrɔw caman bɛ yen mɔgɔ wɛrɛw camanw bɛ yen minnu b'a mérité mais ka a kanu ka ne ka ye a diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ. An ka seko ni dɔnko tigilamaw caman tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka nabagaw la nisɔndiya min kɛra wasa ani nisɔndiya ye nabaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bolo hakilila jiginna k'a da u tulo kan k'a fɔ maa o maa kɛra kɛnɛ in denbaya fo ka taa se a denfaw ma u bɛɛ lajɛlen ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ ka sabu kɛ u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ni ɲɛnajɛba in yiriwale hukumu kɔnɔna la. Ala ka san wɛrɛ ta Ala ko yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛ na an bɛ to an ka bɛɛ maaya la ka nin suba in kɛnɛ kan Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔrɔ a Seyɛdɛ Sherif Usman Madan Haidara denkɛ a Seyɛdɛ Sherif Badra Aliou Usman Haidara ka fara a Seyɛd Sherif Ahmad Tijan Haidara u bɛɛ lajɛlen tun bɛ ni lajɛrɛ kɛnɛ kan u y'u ka nisɔndiya yira an ka ɲinikɛlaw ka kuma galama la. K'a fɔ nabagaw ye ko ani ce aw yɛrɛ ye k'a fɔ dɛmɛbagaw ye ko ani ce aw yɛrɛ ye minnu farala Numeribugu comité kan ni o ye an ka bɛnbaya la comité 1 de Numeribugu an bɛ aw bɛɛ fo n'o ye sponsor ye ani ka se dɛmɛbaga kelen-kelen bɛɛ ma minnu ye dɛmɛ kɛ sira o sira kan an bɛ aw fo danti foli min na ani minnu fana y'u ka baaraw bila ka na fara an kan nin su in ɲɛnamayali la su min ni a dabɔra an ka laada sira ani an ka danbe sira alors ka se ka o dɔ de ɲɛnamaya ni o ye dɔnkili ye n y'o de fɔ a ye kɔrɔ b'a la an bɛ a kɛ waati o waati san o san kɔnɔ an b'a fɔ a ye an bɛna nin kɛnɛ ninnu sigi nin ye an ka laada sira de jamana in ka laada dɔ don n'o ye art kɔnɔna ye ka se ka mɔgɔw lanisɔndiya ka se ka kuma sanumanw ta kuma minnu bɛ jamana jɔ ani kuma minnu bɛ jamana lafiya ani jamanadenw bila baara la k'o kɛ dɔnkilikan ye dɔnkili ka di minnu ye olu bɛ lamɛnni kɛ ni o sira ye hakili la o dɔnkilidalaw de bɔra ka kuma aw ɲɛkɔrɔ sisan alors k'a fɔ aw ye ko kun min b'a la o ye nin kelen dɔrɔn de ye moi je suis nommé Aliou Badara Ousmane Haidara o ye tɔgɔ min dara n na n ka cɛkɔrɔba fɛ a ye n kanu k'o tɔgɔ de da n na an bɛ ale ka baara nɔgɔntugu de la an bangera k'ale sɔrɔ baara dɔ de kɔnɔna la n'a bɛ fɔ a ma diinɛ laseli o diinɛ laseli in kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ adamadenw bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan adamadenw bɛɛ bɛ se cogo min na ka sigi pour que sigi bɛ se ka diya an bolo cogo min na o kɛra ka hakilina ye a ka diinɛ faamuyali kɔnɔna la ni o ye silamɛya diinɛ faamuyali ye o kɔnɔna la anw fɛn o fɛn bɛ yen alors an bɛɛ ye nin sira kelen de ta n'a bɛ fɔ a ma silamɛya sira an ka conviction ani an ka danaya o kɛra o ye wa an bɛɛ b'a ɲini fɛnɛ an ka sa o sira in de kan mais cela n'empêcherait cɛkɔrɔba ye hakilina min ɲini n'o de diɲɛ bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di ne ka fara n balimaw kan n kɔrɔw ani n dɔgɔw an bɛɛ jɛra k'a fɔ an bɛ nin hakilina de cultiver ɲɛnamaya kɔnɔna la n kɔrɔ minnu bɛ yan ani dɔgɔ minnu bɛ yan o bɛɛ jɛra ka ne de kɛ o kumada ye ni o de ye ka nin tɔn in ɲɛmɔgɔya ta ka di yan n'o ye an ka bɛnbaya la ye ka fara diɲɛmaa tɔw kan donc o kɔrɔ an bɛ baara min na an bɛ ka baara min kɛ o de ye ka adamadenw ɲini k'o fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ an ma siya woloma an ma diinɛ woloma an ma taasira woloma nin waati la an nisɔndiyalen don ni an ka se nin kɛnɛ kan nin kɛnɛ ninnu faso in yɛrɛ mago bɛ nin kɛnɛ ɲɔgɔnna dilan bi fasodenw ka don da kelen ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ dusukun kelen n'i ye jamana devise lajɛ i b'a ye o de don hakilila kelen kuntilenna kelen miiriya kelen ɔ a ka ca la n'a kɛra kuma ye n'a ma waleya a nafa tɛ sɔrɔ o la an ka devise ka bɔ kumakanya la a ka kɛ baara ye mago bɛ o de la
o la ka fasodenw ye ka fara ɲɔgɔn kan diinɛ ye bɛɛ kelen-kelenna ka faamu ye o ye i ni ala cɛko ye walima o y'i ka adamadenya faamu cogo ye o ye diinɛ ye maaya siya o bɛɛ n'a ka fara-farali mɛ adamadenw an bɛɛ ka ye da kelen na ka fara ɲɔgɔn kan a ka ca la o sabatira yɔrɔ o yɔrɔ hɛrɛ bɛ yen fara-farali fana ɲɔ ɲɛna yɔrɔ o yɔrɔ ɲɛtaa tɛ yen o la an b'a fɔ faso in a bi mɔgɔw bɛ nin kɛnɛ ninnu ni a bɔɲɔgɔnko la ni o de ye silamɛw kerecɛnw laadalatigiw ani min to o si ye olu bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen ɲɔgɔn kanfɔ la an minnu ye silamɛ ye an b'a fɔ ko an ye o ye alakira nɔna ni a ka madina sigi ani bolisɔnnaw ani diinɛ wɛrɛ mɔgɔw yahudiyaw olu ye silamɛw ye mɛ kira ko bɛɛ k'i ta kɛ madina dugu kɔnɔ o kɔrɔ nin ye dalilu ye anw bolo. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔra Seyida Sherif Ousmane Madane Haidara a ye fɛn min ye ji min n'an b'a wele ko babali ji min do ji kɛrɛnkɛrɛnnen do o maa ɲɛmaw ka sanga ni a ka lasigiden min bɛ Mali jamana kɔnɔ a ye a kɔnkɔn fa ka na ni ji in k'a kɛ bonya ye ka ɲɛsin karamɔgɔ Haidara ma lajɛrɛ in kɛra Bankɔni Jankinɛbugu ka bɛn octobre kalo tile gale san 2025 Lutu Sidibe ale ka sɔrɔlo do a bɛ lase Samayira Sanogo fɛ. Ka sangani ni bonyanya baara in ye o fɛ Sherifula duba kɔnɔ Bankɔni Jankinɛbugu kɔnɔna na o mineral babali a lasigidenw Mali jamana kɔnɔ o min ye ji ye ni a bɛ dilan Burukinakaw fɛ yen o nana ka na jirali kɛ u ka jiw la ka ɲɛsin Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaw ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔra fana karamɔgɔ a Seyida Sherif Ousmane Madane Haidara la o siratigɛ la a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye o bolo o ka o mineral babali a caman ta ka di banimo o mineral babali jirali kɔfɛ zamzam y'u la nabaw n'an bɛ dugawu de ɲini bani fɛ janko feerefɛn min bɛ o bolo a ka se ka kɛ fɛn kanu ye diɲɛma fɛ. O mineral babali ale bɛ bɔ Burkina an kun ye a représentation sɔrɔ Mali la yan donc an kun na kun ye bi karamɔgɔ fɛ yen ka na bonya ɲɛsin karamɔgɔ ma a ka dugawu k'an ye Ala k'a ɲɛ an bolo comme an b'an daminɛ la donc dɔɔni ye ko bɛɛ ye donc an nakun kun y'o de ye bi karamɔgɔ fɛ yen alhamdulilayi rabil alamina an ye wasa sɔrɔ an ye wasa jɛlen yɛrɛ sɔrɔ a ko la donc alhamdulilayi an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka karamɔgɔ yɛrɛ mɛn an kɔrɔ a laɲiniw bɛɛ sabati a kɔnɔna la. O nisɔndiyalen ye ka sanga ni kunbɛliko ɲuman ye min taara ka ɲɛsin o ma Sherifula duba kɔnɔ nabaw ye foli ni waliɲuman ta ka ɲɛsin Mali silamɛya ɲɛmaaba ma an fana karamɔgɔ a Seyida Sherif Ousmane Madane Haidara ka sanga ni cɛsiri ni wulikajɔ ye min bɛ kɛ a fɛ dugujɛko 20 jango bɛn ni basigi ka sabati diɲɛ kuru kara kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka o taamaɲɔ kɛ o mineral babali ye walasa ka kalon bɔ olu da. O mineral caman bɛ Mali la. N'i y'a ye an nana ni o mineral babali ye Mali la bi ka sababu kɛ a ji qualité ka ɲi n'i y'a ye hali Burukinabew yɛrɛ bɛ bɔ Burukina ka na n'u ka ji ye Mali la yan i na i bɛ taa sɔrɔ u ka ji bidɔn b'u bolo ka sababu kɛ u ka ji qualité de ka ɲi donc an yɛrɛ o de kama an yɛrɛ nana n'a ye pour que maliyɛnw yɛrɛ fana bɛ se k'a bénéficier ji ɲɛnama don a ka fɛgɛn kɔgɔ ɲɛnama t'a la Burukina yɛrɛ mɔgɔw b'a ɲini hali banabaatɔw dimiw ni tɔɔrɔ bɛ bana bɛ mɔgɔ minnu na u ka se ka ji in consommer donc o yɛrɛ de ye an b'a ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ bɛɛ ka se ka babali ɲini ka babali consommer a bɛ se ka nafa min lase farikolo ma ka se k'o bénéficier. A kɛtɔ ka hakilina in fo a ka diya ka kɛwale in sɛbɛkɔrɔ tare min kɛra o fɛ ka ɲɛsin ma an fana an karamɔgɔ a Seyida Sherif Ousmane Madane Haidara ye a ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ni ka sɔrɔ ka laban ka ladilikan sanumanw caman ta ka di maa ninnu ma an ma ladɔnniya k'a fɔ o mineral babali a baden de bɔn bɛ bi Mali jamana kɔnɔna na walasa a kanubaw ka ŋɔni bɔ o sen na dugawu kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛra ka baara ninnu kuncɛ.
ko jɔfɛn bɛɛ lajɛlen dafɛn ye Mali silamɛw haka diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen u dusukun tɔɔrɔlen y'a mɛn k'a fɔ fɛn min ye Sheikh Abdul Jalil Mansour Haidara ko Ala y'ale miniji dɔgɔya ka bɛn ni fɛn min alamusadon octobre kalo tile 3 san 2025 a kɛra Bamakɔ ani Segu cɛ o siratigɛ fɛ ka bɛn ni kari octobre kalo tile 5 a ka janazaw olu bolodara ka bɛn ni o ye silamɛw farala ɲɔgɔn kan ka alikuranɛ sanuma k'o kalan k'a kɛ tasibila ye ka kɛ dugawu ye ka ɲɛsin banbatɔ ma yasa Ala bɛ se ka a nɛɛma se ani alisilamɛ fure bɛɛ lajɛlen ma cogo min na alikuranɛ kalan in a kɛra wagati ye silamɛw u ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kuranɛ kalan kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛn Mali minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛko ani batoko ni ladalako ma n'o ye Dr Mamadu Umar Kone ye ka fara ale kan Mali alisilamɛ ɲɛmaaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyida Sherif Usman Madan Haidara denkɛ n'o ye a Seyida Badra Aliyu Usman Haidara ale yɛrɛ fana tun bɛ ni lajɛrɛba in kɛnɛ kan ka kɛ dugawu ye ka ɲɛsin banbatɔ ma Sherif la Jabarani so tɔgɔla Mamad Ben Sherif Sumano ana ka jatala Dramane Mali olu ye baaraw seereya diinɛ ɲɛmɔgɔ ɲumanba silamɛ ɲumanba mɔgɔ jigitugula mɔgɔ dɛmɛna baarakɛɲɔgɔn ɲuman sigiɲɔgɔn ɲuman fantanw ɲɛji cɛbaga nunu kɛra kumakanw ye kumakan minnu bɔra maaw da maa minnu tun bɛ Ala ma hinɛna Sheikh Abdul Jalil Haidara ka fatuli kɛnɛ kan nunu ye jigisigi kumaw ye maaba caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan o maabaw ka kumakanw kɛra nunu ye bɛɛ sigi bɛ ka saya de kɔnɔ a k'i sɔrɔ sira jɛlen kan k'i sɔrɔ sira ɲuman kan an bɛ mɔgɔ min ka kɛnɛ kan n'o ye Abdul Jalil Sheikh Mansour Haidara ye anw n'a jɛra kabini bi tɛ ne na ye ka n'a kɛ ɲɔgɔn fɛ waati dɔw la Segu jamana kan maa si tɛ yen Mali kɔnɔ Segu jamana kan diɲɛ fa bɛ k'i y'a dɔn ni dɔ wɛrɛ ni Ala ko tɛ ni tijaniya tɛ ni sufiya tɛ ni fonsereya tɛ ni yɛrɛmajigi tɛ ni Ala dɔn tɛ ka hinɛ fandenw na ka yatimɛdenw dɛmɛ ka falaw dɛmɛ ka muso cɛsabaatɔw dɛmɛ a ka ɲɛnɛmaya bɛnna adamadenya dɛmɛ de ma k'a sɔrɔ a mɔgɔ t'i ka taasira la a mɔgɔ t'i ka diinɛ na a mɔgɔ t'i ka kulenna na adamadenya dɛmɛ n'an ko ma ko aide humanitaire ka maaya yɛrɛ dɛmɛ musahada insaniyaw Abdul Jalil ka ɲɛnɛmaya bɛɛ ɲɛsin o de ma mama y'a dɔn i y'a dɔn o de ye mama ni n'a jɛra i n'a jɛra Ala de kama i n'a jɛra adamadenya dilanli de kama donc n'o taara nin dacogo la anw bɛ Ala fo an bɛ Ala waleɲuman dɔn ka d'a kan ni Ala ye min kɛ o de ka ɲi donc mais a ye an dusukun kakamu saya tɛ kojugu ye bɛɛ sigi bɛ saya kɔnɔ mais saya kɛcogo a n'a nana ko cogoya min kɔnɔna na o bɛ mɔgɔw degun o bɛ to an hakili la parce que a tɛ tɛmɛ san kelen kan fɔlɔ a t'o bɔ fɔlɔ an ka seku ani an ka khalifa Amadu Adi Tali ɲɔrɔ jamana sanfɛ o enlevera nin jogo la ka taa fo sisan an ma kunnafoni d'o la bon Abdul Jalil fana ta ka taa kɛ nin dacogo fana na a bɛ kunna siri di anw ma a b'an bila yɛrɛ ɲininkaliw la minisiri mun ɲɛsinnen don diinɛko ani batoko kunkanko ɲɛnabɔli ma ani Seyid Badra Aliyu Haidara n'ale Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara denkɛ ye diinɛ ɲɛmɔgɔ caman ka fara maaba caman wɛrɛw kan olu bɛɛ yera nin tasibila kɛnɛ in kan mun sigira sen kan k'a ɲɛsin Sheikh Abdul Jalil Mansour Haidara ma ale mun ni Ala y'a ka kalifa minɛla Bamakɔ ani Segu camancɛ la dan tɔgɔra n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye ani premier ministre an bɛ na nɔ ka sagafoli kɛ famille Haidara la bi Mali jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔra jɔn tɔgɔra président tɔgɔra jɔn ye famille ye jɔn kama Sheikh Abdul Jalil Mansour Haidara jamana ye mɔgɔba min perdi bi ne b'a seereya aw b'a seereya k'a fɔ karamɔgɔ lo silamɛ lo Ala ye siranyanbaga lo mɔgɔ min no a ka hɛrɛ sera jamana bɛɛ ma a ka hɛrɛ sera jamana kɔfɛla la cogo min na a kɛra jamana kɔnɔna na ten a ka hɛrɛ ma dun a bɔra dɔrɔn fɛ a ka hɛrɛ ma dun maliyɛnw dɔrɔn fɛ silamɛw y'a dun
mun be yen hali n'a n'o tɛ diinɛ kelen na o y'a dun Abdul Jalil Mansour Haidara ale kelen a bɛ bɛn adamaden 1000 de ma Ala ka lajali min y'a sɔrɔ an y'a ɲini Ala fɛ Ala ka ni mɔgɔ tɔw kisi ni ɲɔgɔnna ma ya rabbi alijinɛ alfirdausi Ala ka o se a sigiyɔrɔ ye an bɛ kɔn ka tanu di Ala ma ka Ala barikada ka Ala waliɲuman dɔn k'a fɔ inna lillahi wa inna ilayhi rajiun an bɛɛ lajɛlen bɔra Ala de yɔrɔ la wa an bɛ segin Ala kelen yɔrɔ la an bɛ kɛnɛ min kan sirifila bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan sirifi bɛ yɔrɔ yɔrɔ la bɛɛ lajɛlen dusu kasilen don ka sanga ni bidonya ye nga an bɛ Ala tanu ka Ala barikada ka na a yan an fa tɔgɔ la n'o ye Serifu Usman Madani Haidara ye Atitebugu village kan na yan ka na an fa ani an balimakɛ ne o ye Jalil Haidara ye Ala ka wele sira ale min ma ka na ka du kɔnɔ ka na fara an balimaw kan ka na fara an karamɔgɔw kan Serifu Usman Madani Haidara tɔgɔ la ka na suratu gayibu k'a kan ne o de ye ka na seli kɛ a su kan alors ni an ŋaniya ye ni masjidin kɔnɔna la ne y'a yɛrɛ ka misiri ye alors k'a jira silamɛ bɛɛ la k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen dusukun kamikaminnen don nin sanga in kɔnɔna la alors sirifuw bi yɔrɔ yɔrɔ la Haidara du bi yɔrɔ yɔrɔ la bɛɛ lajɛlen ŋaniya ani bɛɛ lajɛlen dusukun bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan o la an bɛ dugawu de kɛ taaba ye k'a ɲini Ala fɛ Ala ka yen kusaya ma yan ye Ala ka saya k'a ma lafiya ye Ala ka yafa ma min bɛ ani Ala cɛ Ala k'o yafa min bɛ ani jɔn cɛ Ala k'o ta ye Ala kana to barika t'a fɛ a taara ka ko minnu to ye Ala ka barika d'u la a taara ka kalanden minnu to ye Ala ka barika d'u la Ala k'an fama ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma Ala k'an fama ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma Ala k'o ka k'ale bonya kama kira n'a somɔgɔw kama sɔlala rasuli kɛrɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Sheikh Abdul Jalil Haidara a fatura ka muso 2 ani den 10 de to a kɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ ani alisilamɛ fure bɛɛ lajɛlen na Amina ya Rabbi an bɛ taa segukaw fɛ yen nɔ ka bɛn ni Sheikh Mansour Haidara ale ka fatuli ye n'a ka janazaw bolodara ka bɛn bi kari octobre kalo tile 5 san 2025 ma segukaw fɛ yen nɔ an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnni min bɛ yen Fuseni Konate a ye min sɔrɔ an ka o ɲamada ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ bi ye don ye Segu n'a lamini bɛɛ tɔgɔ la Mali bɛɛ tɔgɔ la Mali bɛɛ bɛ sangasigi la nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnmana anw segukaw an bɛ kuma ni an fa ani an karamɔgɔ Serifu Usman Madani Haidara an bɛna kuma ni ale dalanɛ de ye nin kɛnɛ in kan o conseil islamique ɲɛmɔgɔba leader religieux groupement ɲɛmɔgɔ Serifu Usman Madani Haidara an bɛ kuma ni ale ka bonyamasegin de ye nin kɛnɛ in kan ka d'a kan n'i y'aw ye kɛnɛ o kɛnɛ kan a bɛ kɛ n'ale ka yamaru de donc o kɔfɛ an bɛ foli kɛ Sheikh Mansour Haidara a ka denbaya bɛɛ ye ka foli kɛ an ka Segu autoritéw ye ka foli kɛ an ka Segu dɔnnibaaw ye ka foli kɛ an ka Segu silamɛ jɛkulu bɛɛ ye an filɛ kɛnɛ min kan bi a ka ɲumanya kɛnɛ an filɛ o janaja de kɛnɛ kan bi jama bi ye bi a ka bon hakili ma foyi ma s'a ma a yɛrɛ ka ɲumanya kɔ vraiment an tɛna kuma janya an bɛ foli kɛ lamɛnbaga ni filɛbaga bɛɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Jalili Ala y'a bɔ an bolo ka muso 2 ani den 10 to a bolo den cɛ 4 ani denmuso 6 ka si to san 50 ani san 3 la foyi t'an fɛ dɔrɔn a barika Ala ye Ala mana min kɛ o de ka ɲi an bɛ dugawu k'a ye Ala k'a dayɔrɔ suma an bɛ an balimakɛ ani an kanuɲɔgɔn ani silamɛ bɛɛ kanuɲɔgɔn ani kɔlɔsitigi bɛɛ kanuɲɔgɔn an b'o kɛ kɛnɛ kan an b'o ka janaja la n'o ye Abdul Jalil Abdul Jalil min kɛra cɛ ye a y'a dakun dɔn Ala fɛ a ma ɲinɛ a yɛrɛ kɔ don kelen k'Ala ko ɲɛɲini k'a ɲɛ dɔn silamɛ a ma silamɛ si kanu ni degun ye n'o timina nin dimi cogo na an b'a fɔ Ala yɛrɛ de y'a kanu k'a minɛ anw na baraji de bonyana ne baraji bonyana ka se hakɛ dɔ la Ala b'i minɛ mɔn na an m'a bila foyi ka n'o tɛ jɔnkunna ko ti nin kɛ kɛnɛ kan ne kunna ka di bɛɛ y'a ka kɛnɛ kan aw yɛrɛ min nana a ka baara y'a nafa an nana kibaru ɲini na dɛ nka a yira nin a sera nin min kɛ janaja seereyara
abika ma bodai ala ka here ka ala ka nyama ala ka kira an be kuna ja assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh barka da nyaro karmo ka du shem mazuru ka du ni shem ma hadara ka du ni shem nyuru ka du bi be fo ka be barka da jalili jora an be jigi koro ne sego buram sodi usman muso la ka hene ala ka yafa kama la ka kabru nuru sai kama lafiya la ka lahara jala an salama shube shiba barka kuso sallallahu alaihi wasallam ala hine tabal ka yafa kama ayan ko kitimna ala hu noya ala ka yin kusaya maniye ami segu yabi ami shego mansuru ka demayala segu jamana kono am dalai chenna salama muso wan dusu kam ne do salama dusu kam ne do ala ila jarabili mi se amma ame o kene de kono bi amba nyini ala fe ala ka hine anga shirifu kala ka bada dal no ala ka kungutu ala ka nyira nyara nga dunci ala ka na soro ke je ala kira ko so amba foko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un am shira ka fo Sheikh Abdul Jalil Mansour Haidara anna e bara chama ke nyogon fe hadamadiya barawla ani dine barawla an shira me ka fo ko silamedo horondo dina tigi do wa dambe tigi kundo Sheikh Abdul Jalil Haidara aye mogo nyeji che seguya yati medon falato muso che sabato kerengere ma inafam islamé muso bela jele duka dogo Sheikh Abdul Jalil ka herma se dumi ngono kerengere ma shirifla du o duka dogo kwa ka mobli ma do dumi ngono donc ami ala foka barkada alika nyuma ni mogo e nyuma kemeke kika bina ni fo anyana ko ka bioro fo akofe am se ka ke mebbe fo Abdul Jalil nyana am se ka be fo akofe ambi ala deli ala ka hinana ka saya nga mal lafiya ka koto no ya anya ala kana duin barkata afe ya rabbi ala ka ta ko nyumani anyere ma bi jahi rasul sallallahu alaihi wasallam ambal make ananga karamgo ke ananga shegu no Abdul Jalil Mansour Haidara ala ka la jarabiya soro ala ko Abdul Jalil Mansour Haidara ka glan ka di sew ko ma segu misri ka dogo Abdul Jalil Mansour Haidara ama tabida misiri min kono ama migoro di misiri bima musoroba jeglu foyti segu ay mona bo sufia la moldu bi ke segu na lamini be musoroba jeglu wala Abdul Jalil Mansour Haidara ay min bela jalen deme farni sugoro bi gone segu be jole do sekele ka shirfil laga fara segu kan ni segu no dugu be joma sekele ka sababu yake Jalil ye segu detail nga ayra fasola mo ye mi fo ko ala de adi ko ala de amene an fana bɛ dan an tɛ tɛmɛ o kan o mana Jalili kɔni taara an tɔɔrɔ la an degun na nka an jigi ma tigɛ an y'a dɔn k'a fɔ ala min ye Jalili di Haidara la ma o ala bɛ yen saya in ala ka kɛ Jalili ma hɛrɛ ye ala ka k'a ye alijinɛ ye a ye ɲuman min kɛ Segu ye a ka ɲuman ala k'a sara ye ala k'a kɔ barika ala kana kɔ futinɛ an bɛ Serifula bɛɛ lajɛlen fo. Ya Rabbi ala ka bada dali ala ko nɔgɔya ni alisilamɛ cɛba in ye ni a kalifa minɛna na Segu sira la. O bɛɛ lajɛlen bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoniw na minnu sɔrɔla ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye an bɛ foli kurakuraya ka ɲɛsin an filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan sɔɔni n'an wulila sisan Bubakar Traoré Infri ani Dawuda Traoré Bokele u n'u ka maa welelenw sans langue de bois u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ aw k'an bɛn diyan waati wɛrɛ.